OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence. Ambalma actuel media la jeboko mal kono mal vakan ka folni tamdi oma ka fako bismillah ka dogon kibar kenaka ne bakur bawi salama sele wakati muna saraban kasara be chaya ko sebe kundu me menani oye abe wala wala li soro ni dogon kibarin kono awni ne be jaga wala wala li soro ni dogon kibarin kono ne sor jara ka barata ka buluka ni ale be yiru bayelama ka ke fenchama warawi Malila kerenkereniya na Bamako sayel meseli wakati muna siraban kasara be caya kosebe mogo caman be to ni siraban kasara kololo bolo u ka jenlatigɛ tola muni na ni waleya nunu be caya kosebe ɲɛnajɛ wakati la amnata igre kulibali ale be ɲɛfɔli kan ye ba accident kun cayali dɔwɛrɛ tɛ o an bɛɛ preselen no bɛɛ be fɛ ka taa ci dɔ la o de bɛna ni accident ye Sirabakana ye yɔrɔ ye yɔrɔ min na maanifinw ani bolimafɛnw tɛmɛni ka caya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ o de la ite se ka tile kelen bila ka sɔrɔ i ma sirabakan kasara dɔ ye ɲɛ la Bamako kɔnɔ ni sirabakan kasara ninnu bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ cɛ fara muso ka denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan a bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka jamana segin kɔ Cheikh Umar Sissoco ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye sirabakan kasara dɔ kan min ye ale yɛrɛ dabali ban kosɛbɛ. Tout récemment, comment dire, étranger. J'ai une soeur là, Mangenou Taro Ladje. Ni cadeau et tiens là, ça m'a vraiment touché. Voilà, touché profondément, touché. C'est une jeune fille qui a un maman qui a été habillée, un accident qui, comment dire, j'ai aussi gagné un accord de Carla. A Dalima, qu'on a bara doronega, disiga, a tsega da kerega, a tsega da kora, a tsega yelema. Demsen fitin do de ba koroyan o de dia ka fem beye a somogo foshitian tu vois bon maman ni comme somogo nbe Abidjan ni maman segina ka beta Abidjan kata demeni ni somogo fait pour que opération kan ke 5 millions non maman segina ka ta Abidjan aide ni na atara Abidjan maman yere fatura Abidjan Malila ne sirabakan kasarata mina mogo nimbi to ala mogo chama ira ka fɔ ko olu jubaju ye bolili damatɛmɛ wale mun ye san 2021 wagatiw la sirabakan kasara jugara kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ mɔgɔ 10,914 de sirabakan kasara kɛ an ka jamana kɔnɔ olu cɛla maa 92 de jogina fo ka taa se mɔgɔ 736 ka saya ma ni kumakan in bɛɛ bɔla Agence nationale de la sécurité routière yɔrɔ minnu ka ca bɛnnen do sirabakan matarafali ma an ka jamana kɔnɔ dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko ni sirabakan kasara ninnu jubaju ye siraw tiɲɛni ye a bɔ sɔrɔ dɔw ka ca ne kɔni fana bolo mais n'a ta sira dɔ fana fɛ k'a lajɛ caman bɛ circulation na u bɛ moto boli u bɛ boli nɛgɛ min sanfɛ u t'o maîtriser bon sira yɛrɛ fana bɛ ka boli sira mun kan u t'o dɔn i bɛ taa fan ni na fan u t'o dɔn parce que an ka jateminɛ san hali ni ne bɛ ka boli ni mobili dɔ y'i jɔ ne ma sanni ne k'a fɔ m'a virer direct la n kan ka n kɔsiri mais ne t'o kɛ ne bɛ girin k'a fɔ m'a tigɛ bon olu bɛɛ bɛ accident caya dɔw fana y'a fɔ k'a fɔ ko bolimafɛn tigi caman tɛ se bolimafɛn ninnu bolili la ko de bɛ ka sirabakan kasaraw caya an bɛ yen nɔ u bɛ moto boli la u tɛ se moto la o sotoromatigiw filɛ nin ye tiɲɛ yɛrɛ la olu ka gɛlɛya yɛrɛ de b'an kan ala ko tiɲɛ sotoromatigiw yɛrɛ de bɛ k'an sɛgɛn parce que mun na n'a fɔra ko aw bɛ tila ka sotoromatigiw minnu bɛ accident yɛrɛ provoquer a ka ca n'a bɛɛ parce que k'i to boli la sans élan yɛrɛ la dɔrɔn taximan de bɛ se k'i yɛlɛma dɔrɔn directement i yɛlɛma dɔrɔn k'a fili ɲɛma directement. Sirabakan kasara kɛlɛli ye bɛɛ kunkanko ko ye walasa ka nin dekun ta ka bɔ an kan o dɔ bɛ se ka kɛ kunnafoni di ye sirabakan kasara kɔlɔlɔw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la san yɛlɛma ɲɛnajɛ wagatiw la min na mɔgɔw ka bolili bɛ caya kosɛbɛ sirabaw kan I n'a fɔ kɔrɔlen san yɛlɛmaseli ye wagati ye mun na kamamafɛnw bɛ dun kosɛbɛ Mali la ɲinɛ sannikɛlaw bɛ bɛnna kan k'a fɔ ko o kamamafɛn ninnu sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ Nana Kadija Koni bɛ ɲɛfɔli kan ye
Ni seliba bɛ la ɲɛnamaya ni saga ye 31 ni dɔw ko ma ko 31 ale bɛ la ɲɛnamaya ni kamamafɛnw ye Mali la a n'a dafɛ dugu caman. Ni wagati in na ka kɛ ni 31 la ɲɛnamayali ye kamamafɛnw kanunen don kosɛbɛ i n'a fɔ kami, sɛ, kɔnɔ o n'a ɲɔgɔnna caman. O kama kabini tile damadɔ sugu kɔnɔnaw ani Bamako sɛ feere yɔrɔw falen no tɛntɛntɛn kamamafɛn suguya caman na minnu bɔra dafɛ duguw la. Ali n'o y'a sɔrɔ a kanunen don kosɛbɛ nka feerekɛla caman y'a yira k'a fɔ ko sannikɛlaw man ca ni wagati in na fɔlɔ. Vraiment kilian ma nali daminɛ fɔlɔ. Sɛ ma ka di mɔgɔw ye mais kilian kɔni ma nali daminɛ fɔlɔ. K'a fɔ k'an sigilen don k'a kɔnɔ cogoya min na bon a ma k'o ye fɔlɔ. Bon généralement k'a daminɛ kalo tile 29 na ka taga ka taa se fɔ 31 ma o bɛ nali daminɛ. O ye généralement ye mais souvent san bɛɛ n'a cogoya don dɛ. Différence ba yɛrɛ de bɛ k'a daminɛ san tɔw la ka na se salon ɲina différence ba b'a bɛɛ la parce que n'i ye jateminɛ mɔgɔw ka nacogo wari ti mɔgɔw bolo parce que n'i ye san tɔw lajɛ san dɔw la i b'a sɔrɔ gɛrɛn dɔw bɛ denbaya dɔw bɛ se ka waa hakɛ dɔ d'i ma ni taranɲɛ dɔw sera mɛ na ni minɛ mais ɲina o si ma kɛ i y'a ye waati ka gɛlɛn mɔgɔw bolo wa minɛ de fana ka gɛlɛn. Ni muso ye i n'a fɔ maa caman ka jate la olu b'a kanu ka 31 dɔw yɛrɛ kɔnɔ yaasa ka t'u ka sanni kɛ. N nana sɛ sanni la ayi bon an ma 31 sɛ san fɔlɔ ni y'an ka surafana sɛ de bon sɛ gɛlɛyara ɲinɛ turu tiɲɛ yɛrɛ la franchement dit fɔlɔ la an kun bɛ sɛ san 400 500 mais ɲinɛ ta 700 800 a ma nɔgɔn bon an bɛna jateminɛ sini ni sinikɛnɛ ala ye masa kɔ n'a bɛ se ka ni yɛlɛma donna a la an bɛ k'o de makɔnɔ n'a ma jigin an b'a nimɔ ɲinɛ ta la kɛ parce que a ka gɛlɛn o. Ka kɛ ni jamana lahalaya ye sisan feerekɛla caman y'a jigiya k'u bɛna dɔ bɔ feerefɛnw sɔngɔ la ka tɛmɛ san tɛmɛnenw kan. Bon sɛ min b'an bolo bi farabiyaw b'an bolo tubabu sɛw b'an bolo bon priko yɔrɔ ninnu bon ɲinan kɔni prix caman kɔni t'an bolo k'an b'a gɛlɛya clients ma parce que an bɛ se ka sɛ bɛ se ka daminɛ 500 600 hali 450 b'a la sɛ dépend quoi komi mɔgɔ ka di dɔw ye misɛnmanin ka di dɔw fana o mɔgɔw ka choix tɛ kelen quoi o kɔnɔ de b'an bolo k'a kɛ maliyɛnw ɲinan quoi a mana gɛlɛya cogo cogo a tɛ tɛmɛ 100 kan quoi kami 700 750 o tɛ tɛmɛ 800 kɔni kan. Ni dɔw hakili la ko k'a sanni kɛ a don dɔw fana b'a kanu cogoya wɛrɛ la. N nana 31 sɛ de san i bɛ n ta san joona pour éviter les embouteillages là parce que 31 don yɛrɛ yɔrɔ bɛ fa i tɛ se k'a ɲɛnabɔ cogo si la quoi et puis en plus dɔ bɛ fara sɛw prix kan 31 don quoi par rapport aux autres jours. Oui, moi j'ai remarqué ça. Donc voilà pourquoi moi je viens toujours un jour ou bien 2 jours avant le... Comme chaque année, il y a des traditions pour moi, qu'à 31 fêté, donc à peu près, il y a une évolution. Quoi. Mais avec augmenté là... Il n'a pas barato, chef feere fana n'a gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn na. Bon, ɲina gɛlɛyara dɔɔnin dɛ ne tun bɛ sɛ di 500 450 mais ɲina sɛ gɛlɛyara an bɛ ka sɛ di 650 engorokɛlaw ma quoi an b'an bɛ bɛn a la ni Ala ka jɛ parce que u b'a faamuya quoi balo ni fɛnw gɛlɛyara quoi mais o tɛ mɔgɔ nɔ ye quoi ni jamana bɛ état min na a bɛ baara kɛ n'o de ye quoi bon ne ba gɛlɛya b'an kan trop o ye ka komi minɛn gɛlɛyara kungo kɔnɔ o tɛ fɛn min sɔrɔ daminɛ i tɛ se k'a di o prix la quoi o de fɔlɔ ne ni mɔgɔ yɛrɛ tun tɛ tiɲɛ sɛ la hali ni ne sera ne ka prix la n'o y'a sɔrɔ ne ye caman feere n ka sɛ la ne b'a d'i ma o prix la quoi. Mali la i n'a fɔ yɔrɔ tɔw sanyɛlɛma ye wagati ye mun na ɲɛnajɛw nisɔndiyaw fo ka taa se dumuni dumanw ma olu tɛ kɔtigɛ i n'a fɔ san tɔw la sanyɛlɛma ɲɛkɔrɔlaw la an ka sɛfeerelaw bɛ sanga wuli kosɛbɛ sugu kɔnɔnaw la wa wagati ɲuman do fana u feerekɛlaw bolo walasa ka tɔnɔ caman sɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ danfara bɛ ɲinanta ani san tɔw cɛ hakilila jiginna feerekɛlaw ani sannikɛlaw u bɛɛ bɛ k'u dama kasi ni wagati gɛlɛya ye. Nestor Jarabi jate mɔgɔw fɛ minnu bɛ u ka seko n'u ka dɔnko yira bololabaaraw la Mali kɔnɔ ale bɛ yiriw bayɛlɛma ka kɛ tobilikɛminɛn caman ye i n'a fɔ bɔliniw asɛtiw ani tasaw olu n'u ɲɔgɔnna caman. Nestor Jara ye jɔn ye Abdoulaye Meiga ale bɛ walawalali kan ye. Nestor Jara ale ye lekɔli karamɔgɔ ye min ɲɛsin bololabaara ma kabini san 2014 waati a ka baara n'o de ye ka kutu asetu bɔliw ani fɛn caman dilan ni yiri ye o ye baara ye min kɛlen don maa damadama dɔ fɛ Mali la nka ale bɛ k'i waso hali bi n'a ka baara ye. Ne bɛ diɲɛnatigɛ fɛn fɛn kɛ ne b'a kɛ de fo k'a kɛ o ye n yɛrɛ taabolo ye n bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na n b'a kɛ de fo ka taa ten wa dan na donc o de y'a to ne ye n cɛsiri baara in fɛ bi n bɛ ka nafa sɔrɔ a la
i y'a faamu donc kanu nana sɔrɔ n bolo b'a kɔnɔ de n'o tɛ k'a fɔ n y'a ye de n wulila n taara a nɔfɛ ayi n m'a ye ka wuli ka taa a nɔfɛ dɔrɔn mais sababu de ye n don a kɔnɔ mais dɔn ko warala k'an to baara in kɔnɔ plus n bɛ k'a kɛ plus n b'a ye n bɛ se k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye an bɛ baara kɛ ni matériel minnu yɛrɛ ye fɔlɔ olu sɔngɔ ka gɛlɛn an fɛ yan ni k'i ka matériel ɲuman yɛrɛ sɔrɔ ka se ka baara in yiriwa a ɲɛ ma sɔngɔw ka gɛlɛn mais a gɛlɛya filanan ye jumɛn ye o ye clientèle ko ye parce que an bɛ jamana dɔ kɔnɔ jamana min ɲɛsinnen tɛ kosɛbɛ bololabaara anw ta sira in kan parce que ni ko bololabaara suguya ka ca mais art an b'a fɔ min ma ko artisanat a baara sira kan attractivité ba tɛ population na ka ɲɛsin a ma o de bɛ ka artisan faga Mali la donc ni clientèle tɛ yen mɔgɔw yɛrɛ fana tɛ courage sɔrɔ ka création kɛ waati kelen tɛ Nestor Jara ka baara ɲɛsinnen don waati min ma Umaru Fɔnba b'a dɔn kosɛbɛ ka d'a kan u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ san caman na tuma la an bɛna baara daminɛ sɔgɔmada fɛ ni heure la fo tuma la sini sɔgɔma temps m'an bolo an bɛ taa dumuni kɛ ou bien ka taa seli kɛ ou bien ne ci dɔw bɛ yen ka boli ka to kɛ ka taa an bɛ n'an sigi tuguni a kunna ni commande ka bon an bɛ sigi an bɛ 24 heures sur 24 heures tuma la an bɛ yan datugu tuma la an ka sunɔgɔ kɛlenba 2 heures parce que an bɛ tuma la an bɛ yɔrɔ datugu tuma la 3 heures k'an da ka sunɔgɔ donc déjà 5 heures 6 heures an bɛ wuli donc n'an wulila i b'a sɔrɔ an n'a bɛ to k'an sigi a kunna tuguni an delila ka une semaine kɛ an bɛ si don o don baara in na parce que commande fanga bonyana wagati min na commande bɛ kɛ tuma dɔ la ka bɔ Faransi Côte d'Ivoire Maroc Algérie parce que client bɛ nin bɛɛ la baara ɲɔgɔnya la c'est quelqu'un courage dan de y'a ta ye créativité la fɛnɛ a ɲɔgɔn tɛ yen d'ailleurs la ma baara cadre kɔni baara ɲɔgɔnya kɔni ma fiɲɛ sɔrɔ a la a bɛ n former a bɛ n bilasira fɛnɛ franchement Mali artisanat a ti mɔgɔ attiré ten dɛ an bɛ wagati min na bi u fari fagara kojugu dɔw b'a fɔ ko client tɛ yen ko hali n'i yɛrɛ faga baara la k'a ti ɲɛ n bɛ kuma ni anw yɛrɛ ka domaine ye particulièrement donc an k'a lajɛ mɔgɔ t'i ba i ɲɛ koli ma k'a cilen don i bɛ baara de kɛ n'i ye baara kɛ k'a ɲɛ n'i y'a bɔ k'a da kɛnɛ kan mɔgɔ dɔw bɛ sɔrɔ min b'a san ka kɛ n'a ka baara kɛcogoya ye maa dɔw y'a kanu ka na Nestor ka fɛn dilanlenw san ne nana Nestor bitigi kɔnɔ barisa a ka bitigi kɔnɔ minɛnw ka d'an ye wa an yɛrɛ ka yiriw de don an ka minɛ ladaminɛw de don bi yɛrɛ de a diyara n ye yɛrɛ de barisa n y'a ye a mɛnna a b'a dilan a mɛnna bon an b'a ka baara yɔrɔ fɛnɛ na o de to a diyara n ye bi an nana a lajɛ tiɲɛna Nestor ka bitigi ɲuman don parce que fɛn minnu kan ka dilan tubabuw fɛ yen anw maliyɛnw yɛrɛ bɛ se k'a dilan an yɛrɛ fɛ la yiri la yan yawo kutu b'o la asiti b'o la fɛn caman b'o la n'i bɛ fɛ ka n'a lamaga ni kutu kalayara i bɛ se k'a bila a bɛ kala i tɛgɛ ma i b'a bila ni yiri dun a tɛ kala i tɛgɛ ma a tɛ foyi a fana bɛ bi a tɛ ti a tɛ foyi k'a la bɛɛ ka na nin yiri in sa yiri in bɔra anw yɛrɛ fɛ yen de yanni an ka kɛ Mali wɛrɛ fɛ an ka kɛ an yɛrɛ fɛ fɔlɔ parce que yiri in b'an dɛmɛ fɛn caman na a ka nɔgɔn fana a bɛ si b'a la a bɛ mɛn an bolo fana an dun ka jamana ye fantan jamana de an ka fɛn si bɛ fɛn min na n bɛ mɛn an bolo an ka jamana minnu bɛ yen n'u b'a fɔ les pays en voie de développement u ka soubassement fɔlɔ pour que u ka se ka développer f'u ka fɛn minnu bɛ yen n'u b'o wele ko les petites et moyennes entreprises na anw taw b'o kɔnɔ f'u ka ba don o de la n'u y'u jilaja u ka investir olu ka formation na ka investir matériel la k'a d'u ma a jateminɛ matériel militaire baden bɛ ka na sisan yɔrɔ an bɛ ka bɛɛ tous les Maliens sont fiers aujourd'hui de leur armée tiɲɛ tɛ yan n'u y'a ɲɔgɔnna kɛ dans le domaine de l'artisanat on sera fier aussi de la productivité des artisans maliens o de b'an jɛ bololabaara ye fɛn ye jamanadenw bɛ se k'u sɛbɛ don min na halisa ni sifinnakaw y'a kɛ i n'a fɔ Nestor bɛ k'a kɛ cogo min na baara sira fɛ a bɛ kɛ sababu ye k'an ka fɛn dilantanw don ba la ani ka dɔ fara sɔrɔ yiriwali kan an ka jamana kɔnɔ Décembre kalo tile 31 su tun bɛ laɲɛnɛmaya kosɛbɛ fɔlɔ nka sisan caman bɔra a laɲɛnɛmayali la ɲinɛ ta tɛ ka girin-girin kosɛbɛ i n'a fɔ san tɔw ta wa maa caman bolo a kun belebeleba ye feerefɛnw sɔngɔ gɛlɛyali ye sugu kɔnɔna na Fatumata Sisoko ale bɛ walawalali kan ye san yɛlɛma n'ale dɔnnen don ni ɲagaliba ye bɛ waati jan bɔ a tɛ ka fɛti i n'a fɔ san tɔw bɛ kɛ cogoya min na ka sabu kɛ kun caman ye Mayimuna Mayiga n'ale bɛ chapeau dilan kɛ suguba la bɛ ɲɛfɔli k'an ye sugu tagabolo kan 31 kɔni a yɛrɛ tɛ yɔrɔ la yɔrɔ videlen don mɔgɔ tɛ yen yɛrɛ client tɛ yen
sisan bɛɛ de ko chapeau kun dilan tɛ ka marché bɛɛ de bɛ chapeau san san k'o don kun na san o san i b'a fɔ ko dɔ de bɛ bɔ jamana san o san dɔ de bɛ bɔ a ye salon an b'a fɔ ko salon ma diya ɲini an yɛrɛ juguyara n'o ye waati fana ka gɛlɛn mɔgɔw ma koyi waati ka gɛlɛn mɔgɔw ma wari tɛ mɔgɔw kun nka yan mun ka chapeau kɔrɔ b'u bolo bɛɛ tɛn'i ta borose k'o don hali n'o y'a sɔrɔ Maimuna bɛ dɔ sɔrɔ a ka chapeau dilan na ni kundigila in kɔni bolo sugu man di kosɛbɛ. Marché tɛ ɲina dɛ marché yɛrɛ de tɛ yen depuis Noël daminɛna fo ka na depuis an yɛrɛ donna décembre kalo la fo sisan an b'a fɔ alhamdulilayi marché tɛ yen client tɛ ka sɔrɔ chapeau client tɛ ka sɔrɔ bon san o san an b'a fɔ salon ka fisa ni ye marché yɛrɛ de jɔlen don k'a walayi bon an bɛ wagati min na ko sisan bon ne yɛrɛ ka faamuya la wari tɛ mɔgɔw bolo ka fara jamana kow fana kan yɔrɔ yɛrɛ de jalen don wari tɛ mɔgɔw bolo kɔni ka hakilina ye parce que marché tɛ yen ni marché tɛ yen ça veut dire wari tɛ mɔgɔw bolo ni wari bɛ yen mɔgɔ b'i diyaɲɛfɛnw san mais ni wari tɛ yen a ma nɔgɔn. Ni gɛlɛya in tɛ ka musow dɔrɔn sɔrɔ cɛw fana sen bɛ nin wagati in gɛlɛya la. Sisan an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni 31 vraiment a ma nɔgɔn ɲina suguw ka gɛlɛn an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na vraiment sugu ka gɛlɛn yɛrɛ de sugu ka gɛlɛn donc jamana cogoya de bɛ ka na ni gɛlɛya in ye donc n'an ko an bɛ kuma o bɛɛ kan a ka ca quoi donc kow ka ca wari tɛ ka sɔrɔ la donc a ma nɔgɔn sanni ka kɛ quoi ni wari tɛ sɔrɔ la wari tɛ circuler jamana kɔnɔ a ma nɔgɔn kosɛbɛ ka sanni ka kɛ donc o de kosɔn ne kɔni bɛ se ka min fɔ o la o y'o ye quoi. Hali n'o y'a sɔrɔ ambiance ba tɛ yen i n'a fɔ san tɔw Astan Kone sera ka temps dɔ sɔrɔ ka na sugu la k'a kun dilan walasa k'a ka cɛɲa tɔ sankɔrɔta. Ne nana mɛ sisan 31 ɲɔgɔn la de ambiance ba tɛ yen ɲina ko ka ca donc wari tɛ mɔgɔw kunna n nana mɛ sisan mɛ fɛnɛ ye dɔ bɔ a fêteli la. San yɛlɛma fɛti kɔni kun dabɔlen don ɲagaliba kama wa a kun b'a to fana dɔw fana kun bɛ se ka dɔw fara u ka sɔrɔtaw kan. Sisan an ka jɛ ka jamana kɔnɔ kibaru ani kɔkan kibaru lajɛ teliya la Fatumata Darame fɛ. An ka jamana kɔnɔ kibaru ka kɛ ni sariya kisɛ min taara san 2022 décembre kalo tile 27 cour constitutionnelle ni o ye an ka sariya sunba bonba ye ka kɛ ni si sanjaratigɛli min bɛ retraite ko fɔ ni o ye sɛgɛnlafiɲɛbɔ ye fɛn min ye dɔ farali o kan o sariya ma se ka tɛmɛ CNT maaw ɲɛkɔrɔ kama sɔrɔ fɛn min ye sariyatigɛlaw ka lafasatɔ min bɛ yen ni o ye Sam ni Silima ye olu tun ye dusumangoya jira ka kɛ ni hakilina ye. RDC jamana kɔnɔ kɔngɔ ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko Rwanda jamana kɛnbɛ ka maa dɔw bila ka na Kɔngo faaba kɔnɔ ni o ye Kinshasa ye walasa ka ɲinini kɛ dogo la Rwanda finitigila ka maa kelen yera maa 4 jalakiliw na Kɔngo finitigilakaw ye ni laseli kɛ jamana jabaranisoba kan arabadon décembre kalo tile 28. Ethiopie jamana kɔnɔ kalo 18 kɔfɛ ka kɛ ni kɛlɛ mun kɛra Tigre Mamoudou Tilo ale ni Ethiopie jamana cɛ Ethiopie panguruba mun bɛ wele Ethiopian Airlines ka baara daminɛna u ka faaba ani dugu tɔw ɲɔgɔn cɛ arabado décembre kalo tile 28 san 2022 groupe Ethiopian Airlines ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ ko nin baara daminɛ bɛna kɛ sababu ye ka du fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ siraw dayɛlɛ ani ka laɲini caman sabati u ka jamana kɔnɔ. An ka jamana kɔkan kibaru Brésil dolancilaba ni o ye Pelé o fatura alamisa don décembre kalo tile 29 san 2022 Sao Paulo a ka sababu kɛ bon dɔ tun bɛ ka a sɛgɛn a kɛra maa fɔlɔ ye mɔgɔ min ye coupe du monde ta siɲɛko 3 ka tugu ɲɔgɔn na. Bi ye san 2023 tile fɔlɔ ye Actuel Media baarakɛla bɛɛ tɔgɔ la an b'a fɔ Ala ka san hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma ni ne bɛ dansigi a ka bi dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ o la a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC.